kanendo la ko wala bamanangan kenina ko sobe ka se go famia ki jigi oro kasre matoro ali doni benga foka soro isoko lede do radio Royal FM na ko juguke fiya tuguda keme ani woro tomi murmuru duru fiya shuru normal odo mali mararo samana kenedugu sigasu dogo mararo jole mallala akira ko ma yele mana sizande abo mararo chara de ayo daga here bodila ala ko latige amina arabi lala marabulu do be o nyema ya na san here ma ne kon nyebe na chugo mina marabulu munu bala sa ni warbe dunna kata o marabulu la e benge ulu marabulu kura udi koyi kudi sa asongo nunu ni tawdeni nunu benga kidali nunu ala ko ne marabulu korosanga tawdeni nunu ni asongo nunu ni ulu ko ne menge abega tayere warike ani nyoro nunu okay ulu beke benge ni sira ga ke ulu do marabulu nyema benge ye fa fo bebla ke nyoro edro ay bisaga yaide ke nyoro edro wala intali si gouverneur la monsieur fafi le buye fe ko ibe shie okay kakko beke du mana je meta bureau la njigina doro même fafi oche parce que ni même fafi akil la tigale du oche ouais sigatula gardu don ten gardu ali melega u ben gardu ki to ala ka mo nyuma fe mo misoro ay fo ti soro ay konni ki to ala ka mo nyuma fe surtout yere mo nyuma ka dawo fo ti soro ay ngo fo ti soro ni yere mo nyuma ma se ka te kalfa mo nyuma la blu ben ebe se ka to fo ti soro do da mo nyuma o me nyonye fene ti oche mo nyuma o dokai dokai ndoy dokai noye oche bo da li buye do ngai ne me fa mo oche bege sigatula benge metankal fay kai ready de ma so wadanna baruni nan na retar la akera mun ko me benge de nya jigila tiga sigo do daga suro shigo le sugura de idni angera fe wa benga mi ke fe ngate meninga koy wa anke ko jugu fe de ti o che mana bida kanga dungoru ga bi ke wula ouais safu safan ay safat le anko fe tora ni te yele goy wala go sigo konnala mo sigo ngono na sigo de do da make follow sigo de do sigo konnala la wala ni Joe Biden ga yele kan tege sinyo won tege Joe Biden na join Putin be ki America president Putin be ki tege dangana go dream way kakjela spasiba karasha asara tamusana bega dulu fla be tege da e kana nyogo fe wa je te di yiro ngara fere no benga e nywantiu Putin ni Biden ki tege da e ba jo sigo ina alibi e ba jo be ga tebuli ga dama Zelensky Ukraine president mais je kungulu bani ngumbe ya benga kure di nord che kugulu peteban fo dai jebi ka kesu ga kun tege sanve ba do mo de ngai Kim Jong Un akmbea ale de servile kala ka nyemo benga je no wara ka sile de torani Joe Biden ba why by Biden how are you afana ba from Cairo and Mali is a great country so benga ni bela de kun be communicate sa for Biden ba fo Mr. Laura out the Mali okay we go together okoro come Mali be chugudi amana para ke bueno Mali is for me go Mali neta de no benga chena ngara fe bora sigile de bola yebala te kuriti nor president blale be boson di law nyega nati bismillah kini jom kisi o boson di la che surni ngelembe se surni ale de bato tibita bala ga plateau fi ga boson boa Allah akaita mugu chala kai ha ho shita ha yo so okoro kaita mugu chin na krefe atoko kai ma bon inte frafin non donc so ko to siga so gadu ajabu damne watara do ko gata da krefe ko bugu chala parce ay boisson bo kulura nga boisson bo na bulu benga jotola e mataka tiliga benga makana fakai do fe tokola o mai benga Come Tunganga Kuridinor President de Dilimento Kame. Never go to Abla Damina, Vega Cane.
Safina mina chira wulu. O ba shiba garzige bulu. Safina mina chira wulu ga foita lo. O goro de kwa shiba garzige bulu. O de do ana sentege. Adi kola ba. Japalwa. O me begene e ma wona mueni bela sema. Sugo ere kono. Awo. Milo de fi. Voilà. Begene anye fo. Tasi turu masere tama folo. Ne to ma fo folo. E go ko enre kundo. Bo. Ne ayi to ko ma fo. Ayi nga enne kera fe ani tumbe kilende den. Anga nyo fo. Ayi ndi anga nyo fo mu de. Ikera fe ani be kilende. Me bege li da kero chugola de fata bege be de ke suzukulu ngala de. La sira ira kena minga ne mai jonya to ko fi. Ko mi go esafule ko watara sezuru ni bo. Watara sezuru da ya le kilende diebe. Watara senja ere ga do. E ba go ngo sezuru ni. Ora ne de sura be bolanga fanta radio ni na. Yawo. Yerbe ka miri mesini na songo bomi. Wallahi Allah. Ora ngombe sirati gani nga moto koloni. Asimu nga mobli de ne tampone. Siga soya. Okay. Asimu de siga soya. Asimu kili. Ale dun de siga soya ne. Dungera sigola da. Atofo benga. Rasuma gringiria. Mune gringiria la mona ngo bon fleur mi na ko ni fente na ga ita sege ha. Parce que ta fait ka kubla. Voilà que nous tiré na asimu che fa go voyager nyoko fe. Aile ira président nous bela kili. Bon président nous ne fleur ka invité ni. Ouais. Mais benga ba rega shugo mbese yake parce que asimu se yake diere bere sababu yo. Parce que Joe Biden ni Putin ulu kele ku kamangunda ulu useme ela. Uflape. Nyoko fe. Zelensky be gateuli. Kateuli ko sababu ke asimu ko go asimu ne bina dien suma. Ne koroke. La ne koroke mo sebe. Ne koroke. Moya koroke. E mala de ambole ndu. Sala ndu ngala ka janata e dom drondi. Dongo yo abolente. Na me go mo kera fa abo noroti. Malien. Malien opportuniste ga chada. Gado ki sumo e fin de woodlo lati. Bon asimunti do itado. Abe bela jelefu. Wala dugu jele ne nyebala. E basina kana te ko na songo tumbana kunu na ko nyina na gafi. De ngere jege mo Joe Biden ni. Kan ngere jege mo Putin ni. Kan yesi. Mo ko ri no freza. Kan confiance mun ten ko fe. Go Ibara shugo kono. Mo madama metla la bi. Yugo ni. Shugo bara. Daga foshu. Ada reality la. Antara reality la be boga ta nyi ni mbena. Ode na retard la. Famela bege. Abe bela jelefu. Ka be wala ni mando. Ya sigile kuna foni gindege safi. Gindege kan. An kongo fale. Chama. Wuli balu la koni. Ange. Surumani ni nogomanu. Awo. Otewa. Odo. Ola antna ni go imbla daga jandala. Amba ke tugudi. Eki take. Nini ngali kulo gele. Kone na antake jabi surumani nogomani. No kera jon nga famu. Bega famu. Be. Bega famu nyongo fe. Okay. Ko gena be bengela. Bego famu ya nyongo fe. Ko sebege. Ko wura ni mone chi bengegu. Ling. Okay. Bege? Nee. Anna ko kibara gunuma jumene bi bolo. Kalama ni o. Me be bagi. Ko minga di president isa da do sila yo. Tigi. Bobada. Ngodna de nyeka bu ga tepere yi. Ikaba ko edna yo. Ai. Duna nyeka bu atepere yi mamada. Duna nyeka bu atepere yi. Benga duna jumene nyeka bu na tepere yi. Benga ama munde ye. Duna ngini ere bora mi atara mi. Abe duna na ro jumene sa benge. O munde ya soro. Benga nyofa nzake. Kani be foye. Sisa. Kacha fuma da. Fonga mungie. Ibado. Benga na beti ne bado fengele mesege black and votila ni no man na sisa. Sisa. Odu susumai. Odu. Ni ota. Ota lengo fe. Dafa. Kachi ajiri fara aka. Malwate mina fiyo. Ayi. Ba banati dugo. Ki hakilla tige. Babada. Bana dugule furake mandi. Oye. Ya famu. Awo. Ni bana yale bi samaga soro la. Wa samaga soro le de fle. Yanga cheya furata babada. Ijigi sema alala ki ijigi sema ala. Abe bana enkele ka bafal. Na ala ka je. Bachamanti ko sobe. Obela hakilla tigele tumamina. Ema nyinigal de kewa. Na njime nyeka bu. Amamu yi. Abora mi. Abeta mi. Abe mi sisa. Ni pete nyinigali furr. Ni pede we. Ni ala sona. Now. Ba nyefi. Bismillah.
ala ko dugo mine mi ben ala kan bela jele du susuma mina an du susuma an fe ko bela jele na wada andronte da nan lame baw pe okay an be ko do an bela jele ko so bege ben na ko fara ko ala kan be du susuma Allah soro sa alna so chedo kuma nai an be do ke ala kan fere du susuma mi sina mo sina du susuma na fene ana dobo kuma yala ban na chew ben mo be do ge jugu yo iyo ye ibe mo ka kunyoro nga dengli woro la ha ne koy watina jana jagero abta saraka boro basi shobi kay jana jagero pa mate kaburu ma be saraka bote fo ko wa benge chello ko ma ni che ela ngumna to ko fo sisa abe wulu kunchi wuluwa peka wulu kungolo ka misew abe mishiku abe sama kunchi daga to aterge be abirgi denye Musa Sangare be Musa Sangare aka jugele bayda o yere da wote sawa o go galo o mana goro gawdu okay ayo bugu de gawe abe bela jelefo bengo bike ay wande sisa sambe do palangono abege kana hine na nyini galla de bada aywa benge de nego Ablaye Diop ye mune fode anga ministère awo. Les droits de l'homme ne sont pas une question de mode dans notre pays. Ils sont ancrés dans nos traditions et dans notre civilisation. O koni anazara kan ko ale dadale nyanga benge katoroni neno la ka wala bamananga kenyi na ina fo iba don chugumina korole ambe ba famya anga ministre Ablaye Diop min chesire no mali jamana ni jamana wero sera chawta mala akumana akwara madeunga hake e ko te yire ko yamfe malla yaw ko o gengele do onga dambe na mbokolo yere de la kabini lawali teni bengeni chebe kumando watla ka daludi de wala malijeti ya fochiko baro araba temene da ni kuma bilibili info excellence monsieur Ablaye Diop ministre affaires étrangères coopération internationale ye tosigi bilibili ni nyankumbeke ni adama deunga hake nyema ya su bilibili mi mejena min tomba lai ibo tokodo monsieur Volker Turk aywa abole o nyonye de la dala sa anye migoro jo adala monsieur Job awe mu fo nyanye ko mangu de konana la aywa on tise gadu ayira ka fokani arama de nga hage chage danyema bay Volker Turk ku ka nyonye akera nyonye na fo mai akera bonyani karama kono akera dambe kono nana o maku kuma na minga arama de nga hage du kosobe arama de nga hage kuma no ka kosobe ko imbe chudi mali kono ako ale ya fay ale Ablaye Diop ya fo Turki akwama arama denga hake alla kanani wajibi de do jamana bebulu jamana fenfe ba sigi kundo jamana mimba yere do ko nga ko nye de kam misen kosobe kada jamana uni jamana uchugoya ka ani mimbe ukono aywa naam ako ale jena mini tomba ube boka bini chesiri mina arama deunga hake kula olu ambe mballe anye bala ako me ama min famu mbali fanga france fanga ne gouvernement de transition an ya ko de yelema akujuguka anya yelema chugudi arama deunga hake o min gun kembe bulu kofe fenye jamana chamanga an yo de bla nyefe ako nyo fay aywa ay mo faraga tuguni ako aleni Turk ukakuma afale na Volker Turk ukakuma ma dawdroma ako lu ba don aya fo Turki Ablaye Diop kuti ako nya foy arama deunga hake ku kuma chama mbala nyini gali chama mbala munu ni jabi ukaka esike akwa kuma na mun fene ka mali yere kono arama deunga hage bi se ka sangorota ka lakana chuga mina na kuma na oka o nye fie mi yala nyo fai ko sabu mali ta nento a poshi kono tuni mashidi gwa ma kuma chama be ka fo ko arama deunga hage o be ka lagushi an fe mali la ya uka no kuma ulamere eske aki aglito yoro ula ko sabu ko chama be mali ko la be domine ko bi ako kale ni Volker Turk ube na minga ode ka kuma nyogonya continue adama deunga hake kuinga ali bimba kosobe yiledu tanywanyi olu ni mali fanga france fanga transition yiledu tanywanyi bali ga hami mi adama deunga hake lakana na alibi katafe obise ga nya chuga do fene fe nani no andeme
Kunote kuma chama be ka fo minisma ko lawo adama dunga hake ko lawo ko me chama be ko fo lu ere te kene kai lu te gidege kayo utado bare be ka keni nyedo en chugumi utado bare be ka keni fese lu ye chugumi parce que adama de be ka hake te hake de ayi ibe ka do ka hake la kana do be ka dangare ke hake la ka turuda ikum ayi to de la mamada aye gafe do bo la wale gafe mamada bin shide ke te min sebene yinyela ayo de bo ko di jena mini tomba ka adama dunga hage nyema bama eske we juwe ba do kuruka fuka sharia Allah akbar charte de kuruka fuka asina ko sebene bo ko diti akoy nyeben nawa volker turku ko ko nyemu ako boniye anga adama dunga hake di ibado ni sebena sa nyumewa volker turku ko ayi ko ni sebena kabini sa mbakele kemefla ani bisabani woro ko dunya soro Nations Unies go kuma ti o ya soro droit de l'homme go kuma ti ga o ya soro ba an ga dambe kono ba mbokolo kono kaba kabini furuka kuruka fuga 1236 ko bala araba deunga hagel la kanani o tsega ke yere yira ko ya mbolo o bambane do an dambe de la o bambana an bokolo la an bi wolo la kanani na kallamo o la kanani na an ba araba deunga hagel la fasa yorobe ay tien fo ko mamma tsega mali nyiniga droit de l'homme gola de ayi nga ko ndiye kuma wulle sisa mali be wolongo to bado de kono politique sirafe sigito sirafe lakara sirafe min gabbo haklima ko de kembe ku siga mali ga aramadunga haja ko Allah konote ko nyanga mali bayinta ga laje siya chaman de be mali kono abesigile du ka damene yere doni bokoloka tariku konna shite shi kasiche wa bebi balo nywan kerefe beni nywan fomu ko o kale hagilla afleka gafe mindi volker turkmani kakati hagli jagabonina aka chaya aka sebe indlan ka chaya ka dijie be jamana be ma kilingili ko kuku hagli jagaboninga ko kabini 1236 ko droit de l'homme be baton fer la sura be la bato joni fi o jamana no toke jole tena woshira benga ngonto mani du ay kuma blaye blaye job bubaga fasiri do malijeti kono ala sala baba wala diri ala bismillah benga kuma bana note gafe ni abe 7 domina anga kurgan fuga la charte de kurgan fuga benga adon akara ino mauni nyanche de akara iro mpade ani nyanche ichugo do akara iro nyumba mu ichugo do amake 2005 dia yani nga dungu warubla 1236 1200 pati sakana amadu 2000 era la foro 1200 be ka samba kele ni keme fla o azale keme ko ndo ma se folo baba ko de fiye ngo ba fla ma se era atete meninga bora kurugan fuka nambora gafe ko na sharti ba sharti hage do sharia hage min taray sharia kulu binani ani nani binani ani nani sebenan sigile yana Allah akbar safu sanga safatli sujata kita ko be mu fere kun tigele do malika halakiliga janu fe benge bino de fio Union africaine ni CEDEAO Allah akbar ala kan kisi gantanga ko non au diktat de l'Union africaine et de la CEDEAO e kantoma deux points la déstabilisation du Mali vouée à l'échec. Bengo ya nazaraka wala bamana ngana fam frafina tomba Union africaine ani frafina klibi en fa tomba CEDEAO mamada jolu kunge mega jamfa belebele de labbe kamali pauli gafe mi ni fo de les challenge li sigi kamali jamana frafina klibi en fa bolo la jambe do mine ko bi afo bani jakte gabon kaka la mere aklobala jamana sama de bebi Burkina Lagine Mali munu ni sorashu de buka nyema la bi est-ce que o time yo yorofo o nyofam bada anga wala doni bane anga ta doni ya dungu bari ngadi mawi ama wala wodi do de anti wari menega masa go fo an kanu mo be fitini min da mo bambo bada yoro ine africain no e farafina tomba e aka tosiki bisabani worona de kera kalu sale na février etan shegi kleta ani konondo banga jamana munun be Union africaine na a ministre munu chesir le do ga jamana wera sira tamala
an bɛɛ lajɛlen de ɲɔgɔn sɔrɔ Addis Abeba walasa ka t'i ka jamanaw hakilina di hakilina wɛrɛ t'an na dɛ ɲangili min t'an bɛ ka nin jamana saba in sɛgɛrɛ ni naani n'an b'a la o ye Sudan ye k'a ɲangiliw wuli minisiriw kun taar'o de la ayiwa ka taa fɔ Union africaine maaw ye k'a fɔ CEDEAO ye a ye ɲangili ninnu wuli sa dɔ kɛra nka ministre affaires étrangères ninnu Mamadu o ka kuma a ma lamɛn yɛrɛ bɔn furula ko sabu nin jɛkulu belebele fila in Union africaine ni CEDEAO olu kɛlen bɛ k'u baba ɲi de bɔ Mali kama kabini coup d'état fila yɛrɛ tugura ɲɔgɔn na anw fɛ Mali la yan o ye n'a k'a tɔ la CEDEAO tɛ k'a ye ɲɛ ɲuman na k'an ka sɔrɔsi funakɛni minnu bɛ yen bi Mamadu k'u kuncɛ ka bon u kuncɛ ka gɛlɛn kojugu u bɛ ka taabolow kɛ nin ye min bɛ Union africaine ni CEDEAO yɛrɛ k'u lankolon bɔ k'u bin kɛnɛ ka ten cara sugu b'a la u y'o misali yira CEDEAO ni Union africaine na ni mun ye France ambassadeur gɛnni an t'a fɛ k'e ye yan Faransi kɔrɔsɔrɔnco fila y'o gɛn an t'a fɛ k'aw ye yan RFI France 24 a kɛra ten ka force bargani gɛn Babada ani cakɛda baɲumankɛ tɔn fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni Faransi ka wari ye k'a bɛɛ gɛn ko o bɛɛ la Maliens bɛ transition kɔkɔrɔma don na dɛ u bɛ ka dɔ fara u ka kɔkɔrɔma don kan transition ye o kɛlen sa CEDEAO jamanaw nana siran ko Mali filɛ ka nin taabolo min ta nin ye nin ɲɔgɔnna kana k'olu ka dugu la dɛ donc a bɛɛ jɔrɔlen don kabini o kɛra sa ɲangili kɔni o sanji suuruladen Mali kan ayiwa nka ko min bɛ fɔ maaw ye o k'a faamu CEDEAO ka nin ɲangili a yɛrɛ tɛ dɛ Faransi de bɛ k'a jurukisɛ sama jugu jukɔrɔ o tuma ka nun kɛ sa i ko sogo nɔlanji marionnette n'o ye CEDEAO ye sabu Mali ye jamana belebele de ye Faransi bolo Faransi bɛ cɛsiri sugu bɛɛ de kɛ walasa colonel duuru ninnu ka baara bɛ se ka tiɲɛ u bolo cogo min Malidenw dusu ka tiɲɛ u ka wuli tenkɔrɔ ka t'u minɛ k'u ngɔɔnɔ seere k'u ka fanga ban ko damadɔw kɛra kɔsa in na Mali la yan ko n'i y'o ta k'o lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ janfa bolodalen natɔ don o dɔ ye jumɛn ye commission Union africaine yɛrɛ commission ɲɛma o tɛ Tchadien ɲɛ wa Moussa Faki Mahamat janvier kalo satɔla ale mana Mali la wa ale taara dɔrɔn jɔnni nana CEDEAO tɔgɔ la Goodluck Jonathan ale na janvier ka taa février Goodluck Jonathan nana o taara ko ninnu nakun de tun ye ka n'a lajɛ fanga furancɛ fanga in bolo kalafili labanw bɛ cogo di baaraw bɛ ka taa taabolo min na ko mais o t'a tiɲɛ yɛrɛ ye dɛ n bɛna tiɲɛ yɛrɛ f'i ye Mamada ninnu ye maaw ye minnu de dogolen don ji jukɔrɔ tɔn in kɔnɔ ye o tuma la ka Macron ka fɛɛrɛ jugu ninnu k'olu dangɛnɛmaya Mali cili kama Mali bawulili kama ko sabu Mali ka gɛlɛ Faransi bolo bi ko mun ye mɔgɔnin f'i ma ka d'a kan nafa min b'an ka dugu jukɔrɔla la o de kɛn bɛ ka fa wuli tubabu jamana bɛɛ la ayiwa bon Mali dun fɛnɛ man kɛnɛ dɛ Mali man kɛnɛ a kɔkolo la yɔrɔ n'i bana n'i kɔkolo la kaban kɔni i jɔli n'i sigili n'i wulili n'i ma wu fɔ i bɛ waa ye fɔ dɛ siga foyi t'a la ayiwa kabini o kɛra o kɔni bɛ taa ni ka segin na ONU na ye sa o ɲangiliw bɛ ta ka Mali sɛgɛrɛ cogo min u bɛ bɔ ka sigi bɔlɔlɔsiraw ni jabaranunw kan Mamada ka mugubilenw ci ɲɔgɔn na kumakan na wa Mali fɛnɛ t'a a nɛn to a jifa la dɛ Mali fɛnɛ b'u bɔn a dabara la ko n'o kɛ i ka dɔn jabarani mankanw ye sa o dogolen tɛ maa la ayiwa o tuma u kani ɲɔgɔn minnu n'o ye Mali jugu ye u kani ɲɔgɔn minnu bɛ Mali kɔnɔ yan olu fɛnɛ wulilen bɛ k'u jɔ k'u sɔni bɔ sa k'olu kɔkɔrɔma don komi Faransi ye maloya belebele dɔ sɔrɔ o mɛnna dɛ o maloya bɛ wele de nanzaraw ye maloya dɔ sɔrɔ ko affaire de Waterloo e t'o dɔn sa i ma kalan n t'o dɔn Waterloo ma diya dɛ ayiwa o la sa ko ɲɔgɔnna de tun b'a fɛ ka kɛ yan mais Mali purugutora a la i y'a faamu ayiwa fanga furancɛ fanga u nalen filɛ ka Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya min segin a ma Babada les 5 colonels u kɛlen ka coup d'état filanan kɛ tuma min u ni Faransi fɔra ɲɔgɔn kɔ de coup d'état filanan i hakili b'a kɛ don na ayi hakili t'a la fɛn min ma mɛn wa i kelen tɛ hali ba Mama Jabate fɛnɛ hakili t'a bɛnkɛ ko ka ca mɔgɔw hakili kɔnɔ le 21 mai 2021 21 mai 2021 ayiwa Faransi y'a ye k'a fɔ
atedda farafin jamana doroma de abe jena mini surasi tomba faraka est-ce que iboda autant abe farajew yere ka tomba fara yere ka Union européenne est-ce que asebe mawo mala ola abode bewuli ku blaka malikele mun nofe ala kan kisikanta colonel nunga fanga bampew mun nofe anga dugujugoro gaziu petrolu uranium sanu lithium onanyo ana chama odu chama bade debe malla babara naam mbala me baw dabali babi yora ngogo sayele kungo go minabe mafaye babara jimi be sayele kungo la nyo ante jien yoroshi yaro okay sayele kungo kono benge babara jaji sanuma debe chenchen jugoro e franci bode no fe ko o la na metime ji kasabe doni nuna de kasa e ji la o ma sheso ko shira la Allahu akbar la hawla wala nene to ado kebe gani ne tinte wulu aga ta bege amita ke wajibi tewa ni kasa yera jila ro mi tna ko kasa be ne re nyela ida kasa be bo e nye kasa be bo ni mi mo bo lo ba ji fa ayo babara mali yere bo faransi ka mara konona na kabini wati mena nyu wala sigi de gwen ku ka banyuma to ken banyuma ge ton gwen ko gwen alu ka ladili kala munu nganga ministre so la no conseil technique ye faransi ka ladili ba nganga ministre so bela jo ko conseil technique nganga ministre so bela anya begen choué apekata o de mabbe faransi fangama aywa naam mali du fene joda e minyu ka sorola faransi ba do ni mali tenengura ka bo ale bole go manogo barabana pew kulo kera ni faransi koniya to ani mali ka ni kele ka ke bada yi ko mako waterloo flana menale de est-ce que jet la le mingira ni faransi tege bora wo fe ko flana de nale aywa bismillah ben am tanya fe correspondant kajulu do ma to fo joya fasiri ora ni be kuma fo ika boyoro fo o jonya fasiri Mohamed Kone correspondant Kajulu le challenger aba fo nasera Kajulu ambe Kajulu nabi fo amba fo babara ay dongli kura do bo nabi ko toko gadi be Kajulu nabi ache babara ne luran kanu ay karade kaseti bo kan toko kala kan tanu kosobe wa festival Kajulu babara mbe wile de invité d'honneur nga hôtel o dumuni a pesara ledu est-ce que ka bolifen blanga buluka fo ka festival ba be Kajulu nabi fu amba fo bismillah ben aywa mali bana munema conseil de sécurité nationale connaît conseil de sécurité de l'ONU connaît deux points la France ne portera plus le dossier du Mali chop o ya nan saraka wala ba munanga nanga nufam babara jena mini tomba kono jagulu mi mo kono no o nyesine be lakanama o te conseil de sécurité wa mali bora ka kuma ulu de nyanai ko France tina an kungo ta tuguni ngata na Nations Unies na de ko bana peu awe safan anga safat la yere ko fe hete l'essor de nifu bora ibado pataki do de chira conseil de sécurité nyema bama no de fenete dore Mozambique kadu Mozambique Mozambique la sigi demi men Nations Unies na ede bataki ndiro de makaka la se conseil de sécurité la ibo Mozambique la sigi de ndo ayitado Pedro commissario Alfonso bempenge fufu Mozambique amba fu na fatala ture kon Mozambique ture na fakile tala jere ga mampenge fuye ga tamale ko kuma benga orange monate ya ato couleur do era Allah o da ata na fama saka chai na fatar kana fama chai na fa ere di tala iko na fama chai ko ro do ni malo Muhammad al wanan ci ma orange la me orange monate Mozambique benga o ci tugo nati wesernte ya iriate ya obi ata blaga na mo am benge fu adoko ni munu ol sega ke orange wa sega ko babara kana touré défense ça nya fam e ka touré to mulban ngata tege maka gelendi abina di abadi ala kama ko reta abadi obi aka bo Mozambique aka na so aka na Sénégal capacité du chauffeur voilà voilà Mozambique ka do de be Nations Unies nayi pavio nun dira lettre ndiro de ma kaka lase asioro mumbe bataki ngono maw siginte ko de kono wa ko sobe mimbe bataki ngono de ko France de te Mali kunguta tuguni ka to fo Nations Unies na ko bana heu etia
mais ne dangoro ba de okay yoro kabini ala Nations Unies da ka France ni Mali da Mali ka ko be kun beteme France de fe ni ka ta da genege ka Nations Unies kono ye aywa là ça sharia do de tara sharia me wuli ko résolution 2085 bin tara décembre kalo kile mo samba fla ni tanifla kabini o do momada foka ta se lettre ndi doma Mali ka ko kunkuna nyenye ni France ma da Nations Unies ga date do akumala est-ce que aywa o de be wuli ko manda ali Nations Unies lay ni chageda munum bena wala ma Nations Unies ga sura sikulu ina fo ministre na nyogono no bena akuma kan kelente fo France ko wa kelete keni France ga yamarute okay o yoro no su garan kuna fo ndila me wuli ga sege ke ye kuna fo ni soro bonda mina mo wala o decision nana ka wuli ka bo ma France tan ko fo baga tugunne o damina na ka bini nyugu ni nyaga wuli la jamana fula ni nyonche bali France France de an maraka teme akera gauna na danaya de chien mali teun ka danaya te France ka tuguni ayi o pa France te ma jele tuguni an bulu memba on kungo ta kata nyefo Nations Unies lettre sa tara sifu conseil de sécurité la anye munyini lettre ngono ango sisa ante France fe tuguni ne France ta on kungo fo bagayi aye jamana wore nyini memba on ga dossier ta kata na Nations Unies na France te de yana nga murti na ye mogo min fɛnɛ ta ko ka kan kungo fɔbaga ye n'an ma jɛ n'o fɛnɛ an b'a fɔ an t'o fɛɛrɛ a bɛ dɔ wɛrɛ ɲini parce que wajibi de don i kungo ka fɔ ye o jamana 5 de bɛ diɲɛ jamana bɛɛ kungo doni ka taa n'a ye jamana 5 jamana bɛɛ tilalen don olu de ni ɲɔgɔn cɛ Mali tun bɛnna France de ma o de bɛ wele ko porte plume. Le statut de porte-plume est dévolu généralement aux 5 membres permanents du Conseil de sécurité. Jamana duru munu n'olu be n'u duru ma diɲɛ ni min ye hali ni kelen ko a tɛ sɔn o tɛ kɛ naani ka sɔn kelen k'i ba a tɛ kɛ o de bɛ wele ko droit de veto t'a dɔn sa je suis membre du Conseil de sécurité démissionnaire yɛrɛ kana donkibaru kɛ jamana jumɛn tɔgɔ la a membre ye jamana jumɛn tɔgɔ la ne ye jamana jumɛn den Mali kɛ Mali membre b'a kɔnɔ droit de veto Mali b'a la n y'o de fɔ bɛn y'o de fɔ dɛ e ko jamana duuru conseil de sécurité la di droit de veto bɛ i bɛ conseil de sécurité de la ni droit de veto bɛ Mali bolo n y'a faamu Mali bɛ se ka droit de veto non o tɛ tɛmɛ jamana 5 ka tugu o banna o fo ni diɲɛ halakira ka wuli kura ye n'o tɛ depuis deuxième guerre mondiale o bɛ ten o faamuna ayiwa ko n'i y'a lajɛ ɲugu ni ɲaga belebele min bɛ Mali ni France cɛ bi o de y'a to communiqué dɔ kɛra janvier kalo tɛmɛnen le 12 janvier 2022 ani 26 avril 2022 Mali gouvernement tun ye lasɔmini kɛ diɲɛlamini tɔnba ye k'a fɔ ko France bɛ ka taa ni taabolo dɔw ye a tɛ ka bɛn an ma a bɛ k'an degun dɛ n'o ye k'an ka sanfɛ sira k'u k'u sago ye k'o kɛ batɛmɛsira ye espace aérien u ka avion bɛ wuli cogo min ka di u bɛ jigin mais n'anw ka avion bɛ wuli f'an k'an sara u la ko bon an tɛ jɛn n'a ye tun kabini o de lasɔmini kɛra sa Mamada France sɔmina ko dɔ bɛ yen o lettre in an ma dan o ma an taara o nisɔngoya sɛbɛn don fo conseil de sécurité la plainte ko France bɛ ka dankari kɛ an ka sanfɛ siraw la u bɛ k'an ka sanfɛ sira halaki k'a kɛ batɛmɛsira ye a laban bɛna ni jamana in bawulili ye o ko ninnu ye kojugu baw de ye kuntilenna min b'a la hakilina min b'a la ko France de b'o dɔn mais anw tɛ an nalonnen tɛ dɛ an tɛ naloma lɔgɔ la i bɛ naloma lɔgɔ dɔn wa marché de Dip k'an t'o la tuguni n'an t'o tɔgɔ jɔ ni maa ye tugun hakilila jiginna Mali ni France cɛ commencera ka tiɲɛ yɛrɛ coup d'état filanan in de la min kɛra mai kalo la 2021 o tuma Mali ye décision ta sa k'i ɲɛsin jamana wɛrɛ ma n'o ye Irisiw ye walasa ka se ka dantigɛwalekɛlaw kɛlɛ o kɛlɛcogo ɲuman na ayiwa France ma jɛ n'o de décision ye hali dɔɔni o ma bɛn o ma hali dɔɔni kabini o de kɛra sa Mamada kuma gɛlɛnw commencera ka tɛmɛ ani France cɛ n'o taara kuncɛ ni Barikani taali ye n'o taara kuncɛ ni Takuba taali ye o y'a sɔrɔ ambassadeur gɛnna o y'a sɔrɔ RFI ni France 24 gɛnna France ambassadeur min gɛnna i b'a tɔgɔ dɔn Joël Meyer a gɛnna don i b'a dɔn 31 janvier 2022 bon Mali gouvernement de transition a yira ko France ambassadeur nin gɛnni dɛ kun wɛrɛ t'a la dɛ a ye kumaw de fɔ min ma y'an ka jamana ma min t'a ka fɔta ye o tuma ka taa
kabilo kɛra Faransi cɛsiri sugu bɛɛ de kɛ sa walasa ka Mali kɛ denkɛrɛfɛ jamana ye Conseil de sécurité la ye ayi Mali kɔni ɲangili mana fɔ wa ni Faransi ma min fɔra ka u t'o b'o la est-ce que u nana ɲangili dɔ yɛrɛ boloda Mali kama irisiw ko ɲet Samaranich ɲet Samaranich ko Samarantigi ka kuma tɛ lamɛn o de ye irisiya ye Samarantigi ka kuma tɛ mɛn yan Samaranich ɲet ɲet an bɛnkɛ bɛ irisi kan mɛn bon o kɛlen Mali de filɛ ka wuli ka taa Conseil de sécurité la ko ka tɔnsigi baralen boloda ko ka d'a ka Faransi bɛ ka datɛmɛwalekɛlaw dɛmɛ ni kunnafoni ye u bɛ k'u dɛmɛ ni kasabi ye u bɛ k'u dɛmɛ ni maramafɛnw ye Mali y'o lettre min kɛ ka t'o bila o dara ye tɔntɔn hali sini dama don o kuma la k'o bɛ faamu ka d'a kan Faransi t'a fɛ a ka o jugujugu in ka da kɛnɛ kan a ka dɔn olu bɛ ka datɛmɛwalekɛlaw dɛmɛ u dun nana Mali de dɛmɛni kama u t'a fɛ o ka dɔn o lettre dara ye ayiwa nka hali bi Mali ka cɛsiri n'a ka timinadiya kɔnɔna na a ma découragé wulila ka na mankanbaw ci fan bɛɛ fɛ k'a fɔ ko Mali bɛ ka dantɛmɛwale kɛ adamadenw ka hakɛ la droit de l'homme an da ma fama min kuma ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko siya dɔ bɛ yen ayi ko ɲɛ kɔni mana da u ka Mali cɛmancɛ la k'o bi fa o ye siya min ye n'u da maga i b'a dɔn PEL fulaw la question PEL u kuma fɛ k'o kɛ dɔrɔn ka ɲuguɲugu ni ɲagaɲaga wuli an ka siyaw ni ɲɔgɔn cɛ ka jamana kalaya baga ko ka hali n'a sɔrɔ u y'o bagabagaw kɛ o kumaw bɛ bɔ ka ja dɔw yira min ka bon hakili ma dantɛmɛ wale bɛ ka kɛ nin siya in na ka di nin siya in ma abada k'o si ma mago ɲa o tuma la nin bɛɛ de y'a to Mali nana nin décision ba in ta sa o tuma Faransi tɛ anw kun ko fɔ tuguni Nations Unies kɔnɔ o k'a di jamana wɛrɛ ma n'o dun kɛra o bɛ jɔyɔrɔba de bɔ ka bi Faransi bolo sabu Mali tɛ dugu denni ye bi an bɛ don min na ko bi Nations Unies kɔnɔ o la sa Faransi tɛna se k'i ni da foyi kan u tɛna se ka dalu si sɔrɔ tuguni nin sira in bɔsilen kɔ u la k'u bɛ kuma Mali tɔgɔ la u tɛna se ka hɛrɛ foyi bali ka don Mali kɔnɔ tuguni Nations Unies tɔgɔ la ko sabu u t'an kungo fɔbaga ye ayiwa Bɛnbalen Dunbiya ale ka fasiri don bɛnkɛ ne bɛ ɲininka o ayiwa bɛnkɛ ne ko jɔnni yɛrɛ de tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye fiyewu abada kalafili nata nin na nin ye dogodogonin ye dɛ nin ye dogodogonin yɛrɛ de bɛnkɛ e kan tɛ scrutin présidentiel 2024 wa awɔ vers des candidatures quasi impossibles Bamada jamana ɲɛmaa kalafili min bɛna ale san wɛrɛ n'a bɔra an k'o fɔ k'o d'a kan dɛ ko minnu tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye yɛrɛ fiyewu e kan b'o de ma wa hali n'u bɛ kɛ a ma nɔgɔn dɛ Ciwara Info de y'a fɔ Ciwara Info i bɛ n lamɛn i ni lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ minnu tɔgɔ d'i ma kelen an lamɛnbaaw yɛrɛ b'a fɔ Lora nin ye tiɲɛ n'i ye min ta b'a fɔ nin ye tiɲɛ ni Ala sɔnna masha Allah tabaraka ayiwa bisimila Bamada ko fɔ n'a kɛra Ala ko ye dɛ n'o tɛ an tɔ ye kalo damadɔ ye jamana ɲɛmaa kalafili ye an bɛ tɛnkun o la cɛ dɔ walima muso dɔ o bɛna kɛ Mali jamana ɲɛmaa ye politikimaa don wa maa min yɛrɛ tɛ politiki la wa Bamada ni a gongongosiw daminɛna kabini bi n bɛna nɛn don a la ayiwa bisimila ayiwa ko maa minnu b'o la o dɔ ye Musa Mara ye ni garisɛgɛ bɛ maa la u la ka se k'i kanbɔ ale don ko sabu ale bɛ se ka kɛ sababu ye min bɛ jigiya kura di Maliyɛnw ma o dɔ ye jɔn ye fɛnɛ Alu Bukari Jalo fanga ma d'ale la force tranquille bon philanthrope hors pair fonisire min ɲɔgɔnna tɛ yen Bamada o taabolow kan Alu Bukari Jalo o dɔ bɛ se ka kɛ Seydou Umaru Kulubali ye dɛ min ye groupe Sira PDG ba ye yɔrɔ tɔn ba yirikaw de bɛ k'ale fɛnɛ kɔkɔrɔma don ani k'a dɔn an ka laadala maa cɛkɔrɔbaw caman duguraw la olu fɛnɛ b'ale kɔfɛ ale fɛnɛ parti politique caman bɛ ka i gɛrɛgɛrɛ Seydou Umaru Kulubali la walasa ni a bɛ se ka i pan n'u ye n'a bɛ se ka pan n'u ye a kama na ko mun an t'o fɔ an b'o fɔ dɛ ko Seydou Umaru Kulubali ko hali n'an bɛ don min na ko bi a fɛnɛ a mankan bɛ ka sumaya dɔɔni nka maa caman jigi bɛ a kan o waati kelen in na candidat dɔw kɔni bɛ nafolo ka jibila yɛrɛ de b'u bolo nka u sirannen don Mali kiri ɲɛ dɛ kiri min n'o ye Jɛnamini tɔnba Jɛnamini minɛli sɛbɛnba da u kɔ kan
Oh, kofuna funi situation yele mana tuguni de. Kunote. O manu nuwa. Nunu toko fiyo. Kasobe. Mamara olu koni. Olu sente kalafili natala kulubade. Ske. Awo. Ayo. Olu buto jamana kofede. Ka kalafili akunguna nyenye. Ka belame. Ske. Bima nani fiye folo. O folo Bubu Sise. Bubu Sise. Chema Iber kulubade. Mamadou Igor Jara. Ministre koro sababu do de. Awo. Munu te kofo maetu. Ani babaliba. Babaliba mi nale be mesi nyema la. Mena o PDG do. Mena sa chama. Ale te politiki mai. Onga. Bawo hakli ba fenena. Ko fanga yin ko baye. Yeto ko folo min fieni. No e Bubu Sise. Ale te ala mahinana Elaji Ibrahim Bokar Keita ka premier ministre koro la wa. Odo. Ale nana IRD de Dakari. Ka du IRD kono. Sumela ka fatuli ko fa ala ka hinala. Kosobe. Yora kungaranga na folo ni soro ministre ka teme. Awo. Ale koni yi kwada kol karamogo ka soro do de sirafe. Awo. Do article 39 yi. Bubu yi kwada o la de. No dun kera anga école 2 millions chama ne tunga siniye sigi be don galamala akil la jigena kera sababu fu ibe ka ere bora ki bolo gushi tabalika ka fo nga premier ministre de yi école karamo ka fe bo asraf aywa Bubu Sise fene ni agli bala mura soko soko inale na folo ka jibila min la blara koko o kumbe noye adayero na folo para chogo fene ko sobe aywa ko jurugu ni kata bana ni fenfe wulla na folo dungo juguya la ibe ka clé kono mamada foka tase ibe ka meneli ma le 18 août 2020 ka clé ti Bubu te mi do kalama mina est-ce que ko wati mina ko me premier ministre la yamaru de tundira ko joddo de yamaru di ko ka kisa ere chima bolo na jama min bora ko wani sogo yaira ko saka M5 RP ko koromadu ko do de yamaru di ko ka kisa ere chi kambe domine go bi babara ko ere de darate ko sumaya ton ko soga ka kera sabago de la anu sumo sabu lutna chie don ko la aywa jama bole ni sogoya ere sirafe ka kise ere chi ka do jogi ka do fa ka chienu ke ko kerade mais joni ne ma blaka o koke ni ngali gele alisini ni ngali wede on se demande qui a donné l'ordre aux forces de sécurité et surtout à la forçat de tirer sur les manifestants à Meni est-ce que o fali chejugo mingerani anafa be joni ngande ni ngali gele ayo ko ganin be kofe ni Bubu ya do ale jele du ati foi te no mine ayere la op makaka nake ngorota ni bunya kono akana anaka jamana aka kirike ni alla jera habibulo bo ga fanga nofe masita bali ula ko ale nasoro abiseka ke mali jamana kuntige de ko me otinya fa kana folode nana ko me nominali sebembe aka na sera ki yere la jeola abige cheboy ko sobe yafo ulasa naam Bubu ni kala woni ndo wa mabara kala na fona sientalo na be 17 tellement be jate don comptable ayaka paraw ayaka be dalu yira ali jenamini warbomba la banque mondiale ka fo kala yoro la ayi mawma ba do besone do ayi est-ce que ko wa akolosi li ba chama ya ka fo asigilete koyi aya ali be abi bara la koyi commerce belebele ba bulu koyi ko mamindu aka yira ba mancha cheni de la ko ne te fe min ba bulu damugu do de damugu wa kokoroma donné do parti chama nyema o fe munu ngembe ku dadi Bubu Sise est-ce que donc allez sika kai aywa funa nana ki jo kirinyama voilà abena wa ini ngari gele ayo kile Chema Iber Kulubali ni ale politique ma belebele ni fena ni jena mini li seben damba fena koka anga cour suprême fe est-ce que aywa naam Chema Iber Kulubali ale fena tina yeske sanwere kalafili na de aywa nota gara ministre chien sabawo ibe ga klela kila ministre fo chien saba onga atla ka dai ke tege ani kulaba ko se fa sirba ere ko ka yele na telemani ndo ko fe de folo ka bo ki jia ka ko do la soro telemani asebene be telemani à bord d'un telemani voilà il aurait pris la tangente à bord d'un telemani et aurait trouvé refuge en Côte d'Ivoire barabano yafo fla Mamadou Igor Jara ale fana nga soro na fulgo ministre ko rebe ka klela wa dila ka ke ministre no yanga jini ko ministre atete klela ko ale fana no bole do de di jena mini mini sebe pa nyi cour suprême ndola
y'a faamu nka a waati o y'a sɔrɔ politiki fari kelen t'a kan maa si t'a fɔ k'a b'i ka parti la awɔ nka kow nana yɛlɛma yɛlɛma a nana nege minɛ ka don IRD la ala ka hinɛ Sumala Sise o ka parti la a nana don o la ayiwa ale ka jatew kɔnɔna la sa babara a tɛ fɔ k'a bolila dɛ ayi hali n'a sɔrɔ a tɛ Mali la an bɛ don min na ko bi ko baara sira de don an ye min mɛn a ma boli dɛ ka taa tungafɛn t'a la komi Sunjata bolila cogo min i n'a fɔ da sabati bali dɔw bɛ k'a fɔ cogo min walasa k'a danbe n'a bɔkolo tiɲɛ Bobo Sise IRD cɛman Ibɛri Kulubali IDD ko n'u tɛ foyi de nɔ minɛ u yɛrɛ la nafolo dunko juguya la min kɛra bawuliba y'an fɛ yan nafolo k'a jibila minnu ɲagamina yan ko n'u tɛ fɛn nɔ minɛ u yɛrɛ la o tuma k'u kana u ka jamana kɔnɔ u kana u ka kiri ni kiri ta jar'u la a banna n'o kɛra ko y'u lajɛyalen de ye badabada o ye Kuluba sira dayɛlɛlen de ye u ɲɛ ko sabu jamanakuntigiya ŋaniya bɛ nin cɛ fila bɛɛ la Bobo Sise cɛman Ibɛri Kulubali bon fɛn min ye Madu Igor Jara ye n b'ale dɔn kojugu a tɔgɔ dalen don a mɔkɛ de la a ba ye Rishi ye a fa ye Général Cheikh Umar Jara la Cheikh Umar Jara fa de ye Marijarancini ye Kirango Marikala Marijarancini ka so kɔ donnen don Seriba Dunbiya ka so la o ni Kilebi cɛ Alimami Hayidara ka so bɛ yen n'i taara ɲɛfɛ dɔɔni i bɛ Kirango ba kaburu ye yen pengen ibin dong. Ala. Gue nggak lycée 10e ke Marikala de. Ouais. Ayiwa. Modi Igor Jara. Igor yɛrɛ sɔrɔ olu de fɛ. Fa y'a fa tɔgɔ da. Ba ye Rishi o fana y'a fa tɔgɔ da. Ba fa de tɔgɔ Igor. Fa tɔgɔ Mamadu. N den don. I den don. Ok. An bɛ Mari fo. An b'a fo. Général Cheikh Umar Jara sara ka muso min ta k'o de ye Mari ye. An b'a nimɔgɔmuso Mari fo. Kosɛbɛ. Bamada. Naam. Ko. Mori Igor Jara ale fana nɔbɔlen don ni diɲɛlamini minɛ ni sɛbɛnba in ye dɛ n'o de ye mandataire international ko n'a sigalen t'a yɛrɛ la fiyewu k'a kana a k'i ɲɛfɔ kiri la a hakili sigilen a kana a nɔ minɛnen don ko minnu na diɲɛlamini minɛ ni sɛbɛnba in kɔnɔna la a kana i yɛrɛ lajɛya ko n'o tɛ kojugubaw don dɛ awɔ ayiwa ale tɛ se ka k'a ye ale n'a ka gɛlɛn min se ka k'a ye fiyewu ko ni situation yɛlɛmana ni ala nana n'a ka na ye Mamadu ka tile bɔ tilebi fɛ ka taa bi kɔrɔ fɛ ko n'o tɛ maa min ti k'a ye fiyewu docteur Umaru Mariko Baroua l'éternel contestataire a sɛbɛnni bɛ président de la SADI ancien leader estudiantin des années 90 o ale jamana bila setɛgɛ ani ko laban ka d'a kan k'a ye kumaw fɔ min ni tiɲɛ ka jan ɲɔgɔn na an ka fanga fanga mɔɔw ma k'an bɛ don min na ko bi ko maa si t'a dɔn don kelen min na Umaru Mariko bɛna segin faso kɔnɔ k'i bolo bɔ kalafili la o tɛ dɛ a bɛna segin faso yɛrɛ kɔnɔ don min ko maa si t'o don dɔn ni ala tɛ o ko yala maa bɛ se k'a fɔ k'ale sen n'a ye san wɛrɛ ta in na k'ale fana n'i to jamana kɔfɛ ka kalafili k'a mankutuw mɛn ko waati nataw b'o fɔ an ye sɛbɛn fasiriba ko k'ale yɛrɛ ka laɲini ye min ye nin bɛɛ la dɛ muso dɔ ka kɛ cɛbɔ ye dɛ awɔ walasa k'a yira cɛw la ko musow b'an fɛ Mali la yan muso minnu bɛ se ka jamana in mara k'a kɛ maliyɛnw sago ye Kuma o muso tɔgɔ fɔ dɛ. Kuma muso tɔgɔ fɔ dɛ. Bon a bɛ Amérique ye o. Amérique. Ne yɛrɛ ba don. Madame Fofana dɔ kɔni don ma tɔgɔ. Madame Fofana. A bɛ Amérique. A bɛ Amérique New York. New York. Brooklyn. Ni taara n bɛ dumuni kɛ ale de fɛ n ba don. A cɛ kɔni ye Elhaji Aba Fofana. Ko o muso ŋanaw bɛ yen minnu bɛ se ka jamana in mara i n'a fɔ cɛbakɔrɔw. K'an k'o dɔ ɲini dɛ. Min bɛ se ka t'i sigi Kuluba Bamada ka maliyɛnw kunna wolo ka maliyɛnw ka hɛrɛ k'a lakana awɔ komi n'o ma sɔrɔ dun politiki maa tɛ yen o ɲɔgɔnna muso ŋanaw tɛ yen ko tuma la sira de jɛlen filɛ sɔrɔdasiw ɲɛ sa sɔrɔdasiw tɔ ye mun ye sisan k'u ka jala bɔ dɔrɔn k'o fili o tuma la k'u bolo bɔ fanga nɔfɛ u ye Malikura jɔli min daminɛ k'a lase k'a danna ko tuma bon entendeur salut i ko minnu tɛ ka k'a ye fiyewu u tɔgɔ dir'i ma siga t'a la bisimila
Benga siga kira jonga Senegal takala. Marine Le Pen ge. To muso do dom mena nyefiu. Wala. Et quand les dessous du voyage de Marine Le Pen au Sénégal. Ma nyefi. Moda chero de be to wudu. Abe farafina tonkoju. Hari kudi taw ni fion. Ni che beni be kalama. Aba be kalama. Marine Le Pen sero che nema. Kaka ke tugu bela lini Sénégal président ga nyoni. Mais dugu ni dugu la. Moda kamali yo chesiri ke fuye nyonyi. Bali wolofo be mabwa kalama. A photo mayi. A babo télévision na a jabaye be kamale chesiri fo Marine Le Pen ni Macky Sall ye nyoyi o sebe fasiri ba ko na kera ko to ga je akoni kera ye nyoyi do mi ba kalama le 18 janvier temene Marine Le Pen allait politique ma belebelete français musodo a fade tu es parti do créer pour fanga ni tondo sigisenga ya famu a fade tu to ko Jean-Marie Le Pen o demuso de do anana fa yere genga bo parti la sa ale regara président muso kuma bana ye kuma ni fo ne famu ko ju Marine Le Pen ani Macky nyoanye Sénégal président fa ka palais la Dakar atale klisaba tamala Sénégal bobara mashi maboni kalama de ki wori charu so kile maboni kalama France be journal kele pe de bora kalama journal me wole go les points farafina be radio so kele pe de bora kalama no be ka la kalisisa mo ka boa kalama Royal FM wala de mo shita kalama aywa naam o gafe les points kuna fondi daro lu to kloka lu fena ka sega la o wa espion be ko do ba ka Sénégal ka yaw nyejo Sénégal sirala lu nyejo Sénégal sirala ya e ka fo ja Marine Le Pen be Sénégal tara Macky la jeli diga ni Macky kay nyonye ani Macky nyonye ko wada photo mata jama ma chaya de akuma ma fo gafe kono amabo jabaranna o do karame nyonye ni ga nyonye kuyemu okunye munye Mada foi tege gwasa aywa Marine Le Pen nale de ka do Rassemblement National nyama bay wasa de do fene français wasa blo na de abe to ni joro de nyinina saba ba fe ki kambo kalafili natala jamana kuntigi kalafili natala français bo o la fa ka yala frafina ka jamana kuntigi chama nga hakli na usoro adu ka nyanye Marine Le Pen mi ni mate français bi mi ngembe ki kwada makorona ka teme alika atara Sénégal ayala la yoro chama yede ataru ka chakeda bilibili chama naje ataru ka docteur sou chama naje ali Francis Sorasi munumbe atari nyeda uluka atara discours do ke obara mimba ira ka fo fanga mbe Francis bi ali no te kan fo de ani Macky nyanye ma bobo kala ni urale femini le pointé adila ga ntama nyange chadu 2017 ayini nywana ki okay bon annale Sénégal sa a sababu kera Johnny Chedo ani jeme farafina do abado bobara be fe min soro na fulo de do famo wulu kamale jamana kuntigi julika téléphone numéro direct ba ko nako allo bisinga tate woy allo Laurent Jacques ça va ibe malla ibe rojume pa jani benga woni place bad la jenatike konna na dunya a chembe sinte ngorka libéra président weleti na wela to be bo George we ka telephone oh my friend Lawrence how are you I'm fine are you in Mali or where are you okay thank you my friend come I go give you dollars come get your dollars come take your dollars ne benge me benga men bela ikle kay mega barani kanumbila no chembi to la ta bisinga Putin welete Putin ba to sebenete ko Laurent Jacques Putin asa drumoy как дела спасибо хорошо я mujazna non benga ika ko ko na kara fo baka dakenyeli sisa bon ibini place banna nerete ndo chembi singa shin président welete benga kay akay alaka bakay kanada fodo ya Chebi singa support chabu bosake wele. Allah. Ebe je ndo cheri to ko bega to ko fai. Ça va soro ne bega sila o ne de ba foko ni ali. Mo wada nete. Che to ko Philippe Bon.
Philippe Bon. Agent d'influence. Philippe Bon. Babada. Jamana kuntigi mugani flaka numéro de babo. Ok. Aka téléphone kono. Direct. Mais a famba e frafina jamana nyema odi. Marine Le Pen yayi. Ka fo kay kalafili nata 2027. Nale ki France nyema yasro. O ma kamale nga téléphone numéro bege mugani sabaye. Est-ce que parce que Marine Le Pen a fait ka min ke uyi ka ke sababu yo ni maki ka sigi ka nyanyi Marine Le Pen ya dogo ni yeche kumaida Marine Le Pen abi yere la minimini ni ma ba nunde munu be frafina don kosobe iko Philippe Bon munu be frafina don kosobe iko mi animateur Laurent Jaga Radio Royal munu be frafina don kosobe u ba dugu adusara na kala sera u bela jele don abe gere olu de la ka duma Kamali, no de Philippe Le Boni. Mobada kane parti chama e baraka u yesana ele soro de. Do e parti républicain. Mouvement libéral Alain Madeleine ani Gérald Longuet et tout le don ça. Ya famu. U ya tiri flaudi. Mobada ko lu bo dibila ku dakeneka. Fo u kume yini ka président Kalafili yere nyema ya ta. Doni de uje. Mobada. Che to ko Philippe Bon. Philippe Bon. Kabinala da tiri kile ne bala jie be kono. Bora gafe kono. Bora gafe kono o tergele joy Maliendo o Mali dugu jumena Mali gabo Sigaso am baraka Sanubula radio baraka la do radio baraka la aterge odi ali sini jibiri 14h na la sona avec deux émissions ma abi dongi barga abi sumuge abi ani suge benge o edeo no edi o mana kele ne radio baraka boy be dongi barga be sumuge be deux émissions ga benge ni Philippe Bon trige awoke warbatigi Endi ala mina ka go benge ne re ma e mo manga warani mo ne tiena blum parce que ni nyona parce que Philippe Le Bon trige awoke mo da ne te Philippe Le Bon do ere Philippe Bon neta do ere to udwa sini wado kasinga mo ki ga mo eti ku place no fe mabla wa yabla ni mabla ite mo sa kalo sara e boro femi nga gunu kalo sadi ni segene kalo beto le 15 la soti ni loi c'était nyoy achite ko ai nga me nyoy kalo sa ni kalo masa ai nga che an so ma ba so ma kalo masa kumati al na nyoy jorote le 15 Baba amba dot me dat la mi ala ka hinala amina arabi du dit babulu dat la mi lo se uba kono Baba ka ta le premier faut les 30 atete mala ka du dala kona na foka be na kanina Baba le 31 fajiri ba soro ka dala ku foni asara ya no chere abana ku yere kiso malama donc chama mbu tasara voilà ni ba sara bi Baba ni 8h asore ma sara ibe police nale ale bi se ka wa mu ka kɛ ka wa naani ɲini atete moka bismillah benge ne ay ko duna ni menya klika ko duna ɲɛ ka bo ga te yeli kɛ ko sobe nkamo wɛrɛ de ma benge des lycéens drogue un Mauritanien et vole son iPhone 12 et son argent benge o ya nanzara ka wala bamananga na nganu famu benge ne ma fu famu na mamada Mauritanie ga duna do yawo lycée bogotigini do de fle ka drogu wurugutu o kono ye ka kanta ka bana téléphone dagele iPhone 12 awo anaka na fulu ka jibila katana ye seleku meleku kulu gazge duna nyongona chugo di gasoma bena nyefio awala kabale to beaw ka tenyina ni do ngo Senegal sigila de mbegan sene do ga mbegan min do akam abe mobilis ku munum bara jamana nyema mobulu de do fe min babulu na fulu ka jibila do ala yo doni no ya aye mbegan sen jonte ko mi chedo burange mbegan sen min mo ga buji shwe ote aywa naam babe na tunana famo ga wulili la ga barala a tiri dotumbe o de tumbe so nyina abe jigi est-ce que sabu ni ma te jigi nyanga be villa do nyina abe jigi sabu femi ba ku na folo ka jibila o lay kile de kai ga yoro lay aywa now li tamadoni famo ya wele yana kana e tiri kai wele ko nganga na ibe so do labe tiri ko ko so mamine lenta le bulu ko me ka tiri do bi ko ni watandiro ma ko o so kaso do nyina ye ko era tungo ko so do babulu kaso ba mutani ngai go fai watante fui fai mboti naam
kamale nana nale terge nya blaga ta terge kura infi o tara vilain yira la a jigina yoro ya ko mine kosobe mebulu ni fon be ba ko ayo naam o la sa mi yoro nyini ga dama o ye munge mo wada an lambe bo ka getuwa o de fle ka ta sunguru bo de ta maki kono ko lui lycée wi ja o ye sunguru ba drogu tala odi ko femi men mbulu na folo do abe na folo inshwe aya shi ambatla ha wala nyini do ga cha ko telephone sawa mi fla bulu ape iPhone 12 ni fe ondi o kana shitui o kana jogging o kana fa awulu ko na ma fa na ma jogging am se ga bulu fe soro juwe ko muso fere ga chasa nangara ba kele wulla gi joka fere ba le bulu atoko be kabe drogu dama kama fo ko che ya frodu wala now ufle ka che de fa drogu la ti tayi Allah lycée musomani nani sunguru baw do lycée to de dawka de yere fere law do qu'est-ce que le baw ga get baba che shule mamina tew ala ta yere kala fa be keti sunguru ba deni do ara yin ga oh comment tu t'appelles qui toi moi je me retane c'est la retane là شعف الجميع صوت محمد هو اللي بنت كان لا يشورا كوسبه ngo chen la ishura ko sobe mame ngo chen ngo drogo yishu ko sobe ne aisa murtanenge murtane mi kuma na sa awage de da nga nyam fam andoro de la yama karawashi na sumuru bakele ayi nga ko mon frère ko ko matitaba aga wa murtane tete wa bono c'est bilala sa habas me mutane ul akh intai ده أشيره أنا أشيره أشيره والله درجة عاملة صحيح جميل دي بوليسو يا رجال اللي شغال عندي لافيا تجمع أمي شو اللي بلغ بلغ نيجي معك كماس أنا كماس ناك سيسا عيدة أنا كميلا تيجي بلغ مر وداكتي بورا ويتشيك أفهم yafam aka iPhone uyo peshe bora ka nafolo ta akun million nani wa kemeni wa muwa 4 million 600 4 million 600 okay kasoro ka shule dale langolon to aka villa ngono e boga kene mine sunguru ba udo ma tu yorodo Allah ni yu plagata kasoro ka to fesa yafam utara warit lawni nyoche Allah akbar alo do andama fama kuma ma araba de bi tala ala nye bi lawo o chende ya famu babara nunde nana libu ja ali minye so in luye ka di murtanin ke babara ja oere de nin ko be labe kubu dala chero mena utara video bo kana atia yebe suguru ba dini yere labe ka murtane yin ga romi comment tu t'appelles mon frère هذا ما أنا مسش مقتنع ده مسش عباس الخلالي نتأسير صافي تسينا مسكينا مسخل بابا مغلونا اللي هو اللي إيه ورا ومنا شو ده فلان ما نعم مين يا مسلمانين نونيني سوربا نوان لما بوكا جتو مين يونيني غدي نابورا عليك كلنا عليه ما يده أتوقع أليس عليه كوني بقى تاسينتك أني كولا با اسكي bo kuma gelara kristo kono chemi yu bla barena anani dala che kale ten nundo ale man numbla barala ale so de nyini dro ka di murtani ke ale ta do murtani ke nyembo dini ngo ki daga fi ma kurudu awo e de am bla kanike antara wortle ka so nere ni europe na wa bisa wani telephone kelema iPhone afre abenga mina no ay mine do mi mina telephone mun umbe iPhone mi bala che ta do ay na sura ke ba fo gale ta do kama le churo fula tege da le fane botintina tayi ka sumuru ba sama mine munu yere ga liseni babada kile mi yere ga liseni ale tunna ale mayi terke koro mi nye soti tege da ro fane botintinga tayi kriti la maw ya yira ka fo telefon ni saba kana nayi nu mana na ba warsara a kile o kile million kile ni tla wala ubo sara kile ngoni yera passé liseni kile sumuru ba sa ko kale tabi tofla ni no mayi o besara million kile ni wa keme sabana ni ubulla
muya sama n'a ɲɛ ka bon awɔ a tɛ yeli kɛ a tɛ yeli kɛ a bɛ bɛɛ lajɛlen